Balmao aya fo tare agressif Bamako minye sanayele kalanso ye sene bangamara aleni jegemoni vétérinaire ka nga technique agricole sotiba Bamako ya minye mamba fa saka nge sene kota nasrafe bagamara jegemo incinération artificielle annuellement ibe se ka taye munu fana ba fa ka licence ke en médecine vétérinaire ulu fana ba se ka taye aleni incinération artificielle animale o bela jele kalame ke agressif la Bamako togo sɛbɛn olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye bagan kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47 74 81 ale ka ndulati kɛrɛ kɛrɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B Kone vétérinaire do wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔɔni walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta